Babu ma yaquluhu inda taqmidil mayit. Nin ye bonda ye, i bɛ min fɔ n'i bɛ su ɲɛ fila n'i b'u tugu. Ni mɔgɔ fatura, a ka ca caman dɔw bɛ yen, ɲa fila wagalen bɛ to, ɲa fila wagalen bɛ to. Ni e nana o cogo la, ɲa fila datugu, n'i ye ɲa fila in datugu, duwawu jumɛn kan ka fɔ? Nin bonda bɛna kuma o de kan. An Ummu Salimata radiyallahu anhuma, hadisa mina Ummu Salimata, Ala ka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma. Qalat dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salimata, ko ciden donna Abi Salimata kan. Ni Ummu Salimata, a furulen tun bɛ ni Abi Salimata de ma. Abu Salimata, o de ka muso tun ye Ummu Salimata ye. Tuma min Abu Salimata fatura de, o bɛna ɲɛfɛ, ciden y'a ta furu la. A ko tuma min ko ciden donna olu kan, o y'a sɔrɔ Abu Salimata wa qad sakka basaruhu, o y'a sɔrɔ a ɲɛw wagara, a nin bɔra, mais denbaya m'a dɔn ko ja a fatura. Ciden donnen a kan de, ciden ɲa a ye, a y'a sɔrɔ ɲa fila wagalen don. Fagmadahu, ciden ye ɲa fila in datugu. Summa qala, kɔfɛ ciden ko inna ruha, a ko nin filɛ dɛ, ida qubida, ni nin minana, tabi'ahu albasaru, ɲa bɛ taa nɔfɛ de, ɲa bɛ tugu nin nɔfɛ ka taa de, n'a b'a lajɛ ka taa. O de y'a to ni nin bɔra, ni hadamaden nin bɛ bɔ i la, i y'a dɔn an ko mumini nin bɛ taa sanfɛ dɛ. Ni nin bɔra, hali kafiri nin bɛ taa sanfɛ, mun b'a sagi de? N'a bɔra, a taatɔ ɲa b'a lajɛ ka taa de. Mais n'a bɔra farikolo la tuguni, a tɛ farikolo la, ɲa tɛ se ka sagi ka tugu, a wagalen bɛ to. Ciden ko ni nin bɔra dɔrɔn, ɲa bɛ tugu a kɔ. Fadajja nasu min ahlihi. Nin kɛlen dɔrɔn, Abu Salimata ka denbaya ye mankan bila ɲɔgɔn na, parce que olu tun m'a dɔn ko a fatura. Ciden ye nin kuma min fɔ de sa, sisan olu y'a dɔn ko Abu Salimata fatura de. Denbaya ye mankan wuli. Faqala, ciden ko la tad'u ala anfusikum. Ayiwa, ko a kana duwawu k'aw yɛrɛ kan dɛ, a kana yɛrɛ danga dɛ, ala kana duwawu si k'aw yɛrɛ kan illa bi khairi, a kana foyi de fɔ ni hɛrɛ tɛ dɛ, a kana foyi fɔ aw yɛrɛ kan ni hɛrɛ tɛ. Fa inna al malaikatu yu'minuna ala ma taquluna. Ayiwa, a b'a kɛ ka fɛn o fɛn fɔ, malikaw bɛ amina de fɔ dɛ. A kana duwawu kɛ ni a yɛrɛ kan ni foyi ye ni hɛrɛ tɛ. A bɛ fɛn o fɛn fɔ, malikaw bɛ amina de fɔ. Summa qala, kɔfɛ ciden ko allahumma aghfir li Abi Salimata, a ko Ala i ka yafa Aba Salimata bolo, wa arfai darajatahu fil mahdiyina, i ka daraja kɔrɔta kandabagaw la lagara, wa akhlufuhu fi aqbihi fil ghabirina, mɔgɔ minnu tora diɲɛ kɔnɔ fana, i ka mɔgɔ ewa nɔbila ɲuman, i ko o nɔnabila ye a ka denbaya kɔnɔ, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. An tigi Ala, i ka yafa anw ma ani Abi Salimata, danfɛnw tigi Ala. Wafsah lahu fi qabrihi, Ala i k'a ka kaburu yiriwa ye, wa nawwir lahu fihi, Ala i k'a ka kaburu nɔɔrɔ ye. Rawahu Muslim. Ni hadisa Muslimu ye hadisa in bɔ. Imamuna Nawawi ko Riyadu Salihina kɔnɔ, min bɛ fɔ n'i bɛ su, n'i b'a ɲɛda datugu ni saya nana ma.